An bɛ foli ni tanuni kɛrɛnkɛrɛn ka di aw bɛɛ lajɛlen ma, cɛ ni muso, denmisɛnnin ani maakɔrɔ, aw fɛn fɛn bɛ k'an suit nin wagati in na, an b'aw fo dan tɛ foli min na Mali kɔnɔ ani Mali kɔkan. N balimaw, aw bisimila Bamako News TV sanfɛ ka kunnafoni ɲini ka kɛrɛnkɛrɛn ka di aw ma laadiya la. Balimaw, ni an sigilen ye an ka kɛnɛ kan, kunnafoni kɛnɛ, jamukan min n'an ko a ma ko Don Kibaru. Don Kibaru ye jamukan ye diɲɛ don o don k'a daminɛ ntɛnɛn na ka na se juma ma. Nɛgɛ kanɲɛ 7 wagati, an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ kɛnɛ in kan yan ka se ka jamana kunnafoni di aw ma Mali kɔnɔ ani Mali kɔkan ka taa se diɲɛ fan 14 bɛɛ lajɛlen ma. Balimaw, bi ye tarata ye min bɛnna décembre kalo tile 10 ma san 2025. Jamukan bɛ ka lase aw ma mɔgɔ min fɛ Segu Tarawele don, wa balimakɛ n'aw denkɛ n'aw ka kalanden. Balimaw, ni an sigilen ye an ka kunnafoni kɛnɛ kan, baabu caman bɛ an bolo bi, an bɛna bɔ ka min da aw tulo kan. O dɔ bɛ tali kɛ min na Abubakar Sidiki Fɔnba. Abubakar Sidiki Fɔnba ni ale ye CNT mɔgɔ ye ka kɛɲɛ ni minisiri ye bɔli min kɛ laban in na EDM Jabala la. Bɛn kun kɛra min kan k'a fɔ k'u bɛna o fɛɛrɛw sigi sen kan cogo min na kuranko gɛlɛya a bɛ se ka ban pewu. Abubakar Sidiki Fɔnba a ye hakilila dɔw di o kan ni ka walawalali dɔw kɛ minisiri ka kuma kan. Balimaw, an bɛna o latɛmɛ aw ye. Badenw, n'o bɔra yen, kunnafoni nasira la, an bɛ se min ma halisa, o dɔ bɛ tali kɛ fɛn min ye an ka minisiriso min bɛ yen n'a ka baara ɲɛsinnen bɛ kiiri koɲɛw ma, le ministère de la justice. Ale secrétaire général, an b'ale fana kumakan lamɛn, Kasoge ka secrétaire général, a bɛ ka walawalali kɛ don kɛrɛnkɛrɛnnen min sigila kunun. A don n'a talen bɛ ka bɛn yuruguyurugu o kɛlɛli ma an ka jamana kɔnɔ, an b'an da don o la k'o walawala aw ye. Badenw, kunnafoni dɔ bɛ tali kɛ jumɛn fana na? Société civile président, ale ye vérificateur général bisimila min na vérificateur général taara ka taa rapport di a ma yuruguyurugu bɛ fan minnu fɛ ka se ka olu ɲɛdɔn. O tuma n badenw, ninnu de bɛ an bolo ka fara kunnafoni caman kan. An bɛna minnu walawala aw ye, aw sɔgɔlen ka to jamukan na ka d'a kan aw bɛna bɔ kunnafoni caman de kalama kɛnɛ in kan. Balimaw, an b'a daminɛ ni diɲɛ selekina ni kunnafoniw ye. An bɛ taa Tchad. Nin waati na Tchad jamanadenw olu kɔni murutilen don kosɛbɛ. Ka sabu kɛ jumɛn ye n balimaw? Tchad président ɲadɔ ale y'a ta k'a fɔ Faransi kɛlɛcɛ minnu bɛ a ka jamana kan, a laɲinina olu fɛ u bɛɛ lajɛlen ka se ka Tchad jamana bila. O kɛra Tchad gouvernement kɛrɛnkɛrɛnna a jamanakuntigi a yɛrɛ ye min lase Tchad Faransi jamana ɲɛmɔgɔw ma ka kalo 3 d'u ma u ka se k'u ka minɛnw bɛɛ lajɛlen cɛ ka bɔ Tchad jamana kan ka yen bila. Nka n balimaw, kalo 3 min n'a dira Tchad jamanakuntigi fɛ, o dɔgɔyara Tchad jamanadenw ɲɛkɔrɔ. Sabula Tchad jamanadenw bɛ ka wulikajɔ boloda nin waati in na. U bɛ k'a laɲini Faransi kɛlɛcɛ minnu bɛ yen, u bɛ k'a laɲini u fɛ u bɛɛ lajɛlen ka se ka yɔrɔ bila joona. Ayiwa, ko kalo 3 k'o ka jan, u ka yɔrɔw bila. Jamanadenw bɔlen don, u bɛ pinɛw jeni, u bɛ fɛn caman kɛ. Ayiwa, u bɛ ka laɲini kelen dɔrɔn de kɛ. O laɲini ye jumɛn ye? Maa minnu bɛ yen Faransi finitigilakaw la, u ka yɔrɔ bila joona. U yɛrɛ kɛn bɛ k'a jira k'a fɔ n'u ma yɔrɔ bila joona, don n'a nataw la olu bɛna cɛnni ta ka ɲɛsin Faransi ka cakɛda fɛn fɛn bɛ yen k'a bɛ Tchad jamana kɔnɔna na, u bɛna cɛnni ta ka ɲɛsin olu bɛɛ lajɛlen ma. Nin ko in kɔni kɛlen, jamana ɲɛmɔgɔ ni o ye Tchad autorités ye, u yɛrɛ bɛ k'a lajɛ sa ka kuma population fɛ u ka se ka kɛlɛ jigin so Tchad jamana ka ko to olu ma. U ye waati min ɲini Faransi fɛ, ko baara bɛna kɛ o kɔnɔna na. O kunnafoni de bɛ Tchad kun kan. Balimaw, n'o tɛmɛna ka bɔ yen, an bɛ taa Siri jamana kɔnɔna na.
ni waati na siri jamana kɔnɔna na risiw ye wele bila u ka jamanadenw ma ani u ka kɛlɛcɛ fɛn o fɛn bɛ yen n'u bɛ siri jamana kɔnɔna na a ɲinini bɛ olu bɛɛ lajɛlen fɛ u ka se ka siri bila ka sabu kɛ jumɛn ye Bashar al-Assad n'ale de tun ye siri jamanakuntigi ye ale ka fanga binna a binna mɔgɔ jumɛnw fɛ o ye mɔgɔ jugu ye jɛkulu maramafɛntigi ninnu fanga in binna olu de fɛ ni waati in kɔnɔna ma a bɛ se k'a fɔ olu de ka sebagaya bɛ ka boli nin waati in na jamana kɔnɔ siri jamana kɔnɔna na o de la sa u ka ɲɛma ni u ye tero ninnu ye walikelen rebelle ninnu u ye wele bila jamanadenw bɛɛ lajɛlen ma siri kɔnɔna na k'a dɔn k'a fɔ olu tɛna kojugu kɛ jamanaden na olu ta tun ni jamanadenw cɛ nka olu ka fanga in darakikun tɛ dɔwɛrɛ ye ka se ka na siri yɛrɛ ka jamanadenya yɛrɛ a n'a ka yɛrɛma hɔrɔnya u ka segin a ma baara ka kɛ tiɲɛ kɔnɔ ayiwa sɔrɔ ka se ka yakubaya siri yɛrɛ ka hɛrɛ sɔrɔ sira kama k'o de ye olu nakun ye rebelle ninnu ka ɲɛma a kɔni y'o fɔ nka fɛn min ye chef du gouvernement ye ale fana y'a jira k'a fɔ k'a ka dayɛlɛlen bɛ mɔgɔ ninnu ye fɛn fɛn de bɛ yen k'o bɛ taa jamanadenw ka taaɲɛ sira kan jamana yɛrɛ ka nisɔndiya bɛ sɔrɔ min kɔnɔ ko dayɛlɛlen don wa ale sɔnna k'a fɔ baara bɛna kɛ o kan kan n badenw n'an ye o bila an bɛ don Mali yɛrɛ kunnafoni kɔnɔ sisan an b'a daminɛ ni min ye dɔgɔkun tɛmɛnen in na an ka premier ministre ni o ye général de division Abdoulaye Mayiga ye ale tun taara énergie mɔgɔw jabala la a ye taali min kɛ u ye sigikafɔw kɛ kuranko gɛlɛya min bɛ yen o ka se ka dɔn ani fura jumɛn de b'a la cogo min na a bɛ se ka ban pewu pewu n balimaw o kɛlen kɔfɛ Abdoulaye Mayiga ani énergie mɔgɔw ye ɲɔgɔn ye proposition dɔw olu kɛra a ye cogo min na kuranko gɛlɛya bɛ se ka ban u ye fɛn dɔw fɔ a ye k'a ka ca Ala fɛ olu yɛrɛ fɛ n'a kɛra ten o bɛ se ka kɛ Mali kurantigɛ ko banni sababu ye o hukumu kɔnɔna na kuma kɔni cayara ko in bɛnna dɔw ma a ma bɛn dɔw ma ka d'a kan énergie mɔgɔw ye proposition min kɛ a dɔ b'o kɔnɔ k'a fɔ Mali ka taa Côte d'Ivoire nɔfɛ walikelen Ghana jamana nɔfɛ cogo min na an bɛ se ka kuran sɔrɔ ka di an ka jamanadenw ma o hukumu kɔnɔna na fɛn min ye Abubakar Sidiki Fɔnba ni ale ye CNT mɔgɔ ye Abubakar Sidiki Fɔnba ale bɔra k'i hakilila di ko in kan a ye min fɔ an ɲɛna n badenw an ka jɛ k'o lamɛn an bɛna faamuyali caman sɔrɔ a k'o kuma fɔta ninnu na ka d'a kan ale yɛrɛ CNT mɔgɔ don ko in bɛ cogo min na ale bɛ caman dɔn a la ka tɛmɛ anw bɛɛ kan a bɛna min fɔ a ka ca Ala fɛ an bɛ faamuyali caman sɔrɔ a la Abubakar Sidiki Fɔnba an ka jɛ an k'a lamɛn. Min fɔ o fɛɛrɛ kelen bɔra olu da hali n'u ye fɛɛrɛ wɛrɛ fɔ mais est-ce que ni fɛɛrɛ in tun kan ka bɔ olu da o de kama n ko u y'u ka fɛɛrɛ fɔ minisiri y'a lamɛn a ye minisiri kɔnɔ fɛɛrɛ min b'a bolo a bɛ n'o fɔ an ɲɛna mais ma hakili sigi ni fɛn damadɔ ye taa Côte d'Ivoire fɛ yen taa Ghana fɛ yen taa nin fɛ yen dɔwɛrɛ tɛ o fugariya taasira de n'an ko ko an bɛ taa kuran minɛ Côte d'Ivoire fɛ an b'a minɛ Ghana fɛ est-ce que o kɔrɔ k'an y'an yɛrɛ ta kuranko la wa fɛn min tɛ yɛrɛ ta ye o bɛ se ka kɛ solution ye wa anw ka jamana ye principe saba de fɔ ko n'an bɛ ko ko kɛ k'a ka bila o minɛn kɔnɔ est-ce que nin min filɛ nin ye a bɛ dankari kɛ Mali ka yɛrɛya la wa est-ce que maliyɛnw ka bonya bɛ nin kɔnɔ wa est-ce que jamana yɛrɛ ka yɛrɛ b'a kɔnɔ donc o hukumu kɔnɔna la ni nin kuma ninnu fɔra fanga jugu caman bɛ Côte d'Ivoire ko in dɔrɔn de ta k'a fɔ u bɛ fɛ ka segin n'an ye kɔfɛ premier ministre kura min nalen filɛ nin ye est-ce que a tɛ fɛ k'i dɛmɛ ni maliyɛnw ye non a bɛ ka politique mɔgɔw lamɛn a y'aw hakili sigi ko ŋɔmiɲira n'a mɔden Mali kuranko solution bɛ yen kaban mais ninnu ye solution min jira o jaabi bɛ bɔ premier ministre bolo sinon dɛsɛ kuma de fɔra
awo dɛsɛ mɛ o dɛsɛ jaabi premier ministre bɛna min kɛ a y'aw sigi a b'a makɔnɔ mɛ o siratigɛ kɔnɔna na n b'aw hakili sigi k'a fɔ ne bɛ CNT min kɔnɔ CNT ye laɲini an bɛ bɔ nin kuranko degun min kɔnɔ CNT ye baara boloda 13 de kɛ n'a fɔ ma ko 13 recommandations o 13 recommandations an b'a di premier ministre ma n'i y'o don ba la Mali kuranko bɛ ban mɛ Côte d'Ivoire ko t'o kɔnɔ Ghana ko kuma t'o kɔnɔ ko bɔra an ka CNT la n bɛ fɛ k'a fɔ an na CNT sigilen tɛ ten dɛ wa n bɛ fɛ ka kuma min fɔ an ɲɛna CNT kɔnɔ ne yɛrɛ kelen ministre Lamine Seydou ka na se ministre min bɔra yen sisan ne ye wele siɲɛ fila kelen bɛɛ n'a fɔ ma ko interpellation ministre min bɛ ko Binu Kamara n ye sɛbɛn ci a ma fo siɲɛ 2 n k'a ka ɲɛfɔli kɛ Lamine Seydou ale ta tun ye sɛbɛn kelen ani an kana jɔ ka kuma mɛ Ala ma jɔ ka kuma latigɛ o kɔrɔ n bɛna min fɔ aw ɲɛna kuranko la ne bɛna mun fɔ aw ɲɛna gɔn tɛgɛ de don a sɛbɛnnen de bɛ papier kɔnɔ ne m'a sɛbɛn ministre de y'a sɛbɛn mais o solution cini ninnu ta tɛ kelen mais a ka kan o kuranko la n ka aw bilasira ni fɛn damadɔ ye pour que k'aw hakili sigi Mali ka kuranko a solution belebeleba ye mun ye ne ye ministre ɲininka n ko projet joli de bɛ Mali la minnu ni an taara wari ɲini a kuranko la ni a kow ma se ka dafa o projet o temps de bɛ wari min donna la n'i y'a taux de décaissement c'est-à-dire n'i kan ka $1,000,000 don a la i bɛ taa sɔrɔ hali 100,000 ma bɔ a wari la fɔlɔ o projet mun kan ka réaliser yani an ka taa ko wɛrɛ kɛ o projet minnu jɔlen bɛ an t'olu lawuli siɲɛ kelen yan o projetw bɛ courant di segukaw ma o projet bɛ courant di yɔrɔ caman ma o kɔnɔna na a bɛ hakɛ to dɔɔnin kan ayi a bɛ walawalali caman kɛ o an bɛ fɛn caman faamuya quoi ni Abubakar Sidiki fɔnba de mankan ye Abubakar Sidiki fɔnba a bɛ CNT kɔnɔna na voilà donc o kɔnɔna na CEDEAO ye janfa mun kɛ Mali kama n b'a ɲɛfɔ aw ɲɛna u ye janfanjugu min sen ka sanction ta an kama an ka projet dɔ kun dabɔra ma ko ka baraji de Selenge a groupe 3 k'a lawuli k'a jɔ ka tila k'a travaux civil kɛ u ye sanction min ta an kama sanction kama baara jɔra parce que wari man di baarakɛlaw ma facture ma sara banque y'u ban k'a sara CEDEAO yɛrɛ ye i jɔ o kɔfɛ n bɛ fɛ k'a fɔ an ɲɛna donc Mali ka kuranko degun a bɔra yɔrɔ jumɛn janfa de don u ye nin bɛɛ dɔn k'an bɛ tila nin bɛɛ la a bɛ segin an ma f'a bɛna polisikimɔgɔw ye ko transition kɔni n'aw ma se ka kuranko ɲɛnabɔ o kɔrɔ de k'an ma se ka foyi kɛ an tɛ sabali aw tun b'a fɔ ko n bɛ bi su fɛ wa n bɛ sini su fɛ i bɛ jamana min kɔnɔ o t'i ta ye Kidali minɛlen don i la tubabu de bɛ k'e ka armée nɔrɔbila kɛ e bɔra o kɔnɔ bi e bɛ n'i da yɛlɛma ko ni kuranko ma ɲɛnabɔ k'o kɔrɔ k'an ma foyi kɛ i b'a fɔ ko Mali dan ye Bamakɔ de mɔgɔ ka kuma ko Mali dan tɛ Bamakɔ ye dɛ dɔgɔtɔrɔso kelen o dɔgɔtɔrɔso kelen wari tɔ min bɛ to Mali ka dɔgɔtɔrɔsoba minnu bɛ yen n'o ye centre de santé de référence ye o 65 de bɛ yen n'an y'a wari tɔ don ka taa ni panneau solaire ye jiginnikɛyɔrɔ la vaccin bɛ mara yɔrɔ min ani denmisɛnninw bɛ furakɛ yɔrɔ min ani opération bɛ kɛ yɔrɔ min a bɛ se k'o bɛɛ kɛ munna an t'o kɛ yanni an ka fɔ k'an bɛ taa élection na ni tun y'o bɔ yen o bɛ se ka kɛ ɲinan ta ye n'an bɔra yen sisan u ka proposition na ko ni an mago bɛ courant na ko fɔ n'an bɛ se ka miliyari 1 don carburant na don o don c'est-à-dire miliyari 1 don o don an b'o don pétrole min bɛ k'a la quoi san kɔnɔ san tɛ tile 365 ye ou bien 66 o tɛ miliyari 366 ya
Oh, sisan ne kun y'a fɔ depuis kuma jan n ko sisan komi Mali ka gɛlɛya ye courant ko de ye n'an ye jateminɛ kɛ telefɔnitigiw bɛ wari min tigɛ Mali kun o ka ca dɛ donc munna an tɛ sɔn président k'a fɔ ko maliyɛn bɛɛ ka jɛ n'an bɛ communication kɛ n'an bɛ telefɔni ci miniti kelen o miniti kelen ka taama kelen tigɛ anw kun miniti kelen o miniti kelen n'i ye taama kelen tigɛ anw kun san kɔnɔ o ka ca ni miliyari 3,000 ye a bɛ se ka taa fɔ miliyari 5,000 munna u t'o kɛ siɲɛ kelen maliyɛn si tɛ bɔ o kalama o i mana taa répondeur kan i bɛ joli perdi n'i bɛna Orange Money transférer i bɛ joli perdi an bɛ telefɔni min ci an bɛ joli perdi n'a fɔra ko n'an bɛ telefɔni ci miniti kelen o miniti kelen taama kelen o ka tigɛ pour que k'o bila énergie ko da la a tɛna san bɛɛ tɛna kɛ ka énergie to an da la. Ni tun ye Abubakar Sidiki Fɔnba ale mankan ye CNT mɔgɔ don vraiment a ka kumaw ka ɲi a ye min fɔ faamuyali sɔrɔla nin na kosɛbɛ bon on tɛ se ka jalaki fana ka d'a kan a ye kuma min fɔ on peut dire que tiɲɛ b'a ka kuma caman fana na donc balimaw nin ko bɛ cogo min na sisan courant ko in kɔni a gɛlɛyala dɛ parce que énergie mɔgɔw ye min fɔ courant ko in na u ma u kɔnɔ dogo u y'u kɔnɔ dayɛlɛ ka kuma de u y'u kɔnɔ dayɛlɛ de ka kuma ko miliyari 1 diɲɛ don o don ko n'o bɛ se ka don carburant na gasoil la k'o bɛ se ka kɛ sababu ye courant tigɛ in a ka jɔ miliyari 1 diɲɛ don o don mais ce que moi j'arrive pas à comprendre mais panneau ko in ne bɛ cogo di dɛ panneau solaire ninnu ko bɛ cogo di parce que an ye u birikiden fɔlɔw dalen yɔrɔ caman na Safoni yɔrɔ jumɛn yɛrɛ u première pierre da la mais o suite bɛ niveau min na sisan an t'a dɔn a bɛ fɛ ka ban de wa a baara daminɛna de wa ou bien a baara ma daminɛ de wa an tɛ foyi dɔn parce que nin fanga in fɛn dɔ de don jama kɛlen bɛ ka danaya min da ninnu kan il faut pas que fɛn dɔw bɛ yen an ka o ye ninnu na quoi c'est pas bon a cɛ man ɲi o cɛ man ɲi du tout fɛn dɔw bɛ yen an man k'o ye ninnu na quoi an t'a fɔ ko u min kɛra n ko tiɲɛ tɛ ou bien a bɛ tan mais o bi situation min na o ɲɛ kan ka fɔ mɔgɔw ye parce que ni mɔgɔ min ye nin ko in ye sisan i b'a fɔ ko baara tɛ ka kɛ n'o yɛrɛ ye bilen on dirait que baara yɛrɛ tɛ ka kɛ ni o ye bilen quoi u tun ye o min fɔ fɔlɔ la a bɛ komi baara yɛrɛ de tɛ ka kɛ n'o ye bilen mais o bɛ faamuya cogo di donc vraiment u k'a lajɛ u ka fɛn dɔ fɔ sinon je pense que u da bɛ sɔn ka diya an na ka tɛmɛ nin kan parce que nin ye perte ye jamana ma quoi imagine pour que courant bɛ se ka sɔrɔ ka ɲɛ diɲɛ don o don ko miliyari 1 o ka don carburant na mais an bɛ bouger wa an tɛ bouger et puis encore an ka jamana ye jamana dɔ de ye tile warakatalen don an ka jamana kan an bɛ tile jamana de la moi je pense que o sugu la panneau ninnu de bɛ sɔn ka arranger parce que jamana bɛɛ bɛ baara kɛ n'a réalité de ye jamana dɔw la i bɛ taa sɔrɔ fiɲɛ bɛ yen ka caya fiɲɛ b'o yɔrɔ minnu na u bɛ fiɲɛ in exploiter k'a minɛ ka baara caman kɛ n'a ye jamana dɔw la i bɛ taa sɔrɔ nɛnɛba de bɛ yen neige bɛ yen neige ni nɛnɛba ninnu bɛ se ka mago min ɲɛ u b'o sumaya minɛ ka baara kɛ n'a ye fɛn caman moi je pense que i bɛ yɔrɔ min na o yɔrɔ température bɛ cogo min na o climat bɛ cogo min na i b'o de minɛ ka baara kɛ n'o ye bon ala ye anw garisigɛ tile de ma cɛ tile ye fɛnba ye dɛ tile ye fɛnba ye dɛ tile ye fɛn belebele de ye donc k'i ka jamana i b'a dɔn jamana dɔw bɛ yen u bɛ ka tile ɲini n'u sen n'u bolo u m'a sɔrɔ mais ala ye tile kɛ anw ye a bɛ tɔɔrɔ yɔrɔ an ɲɛ b'o de la mais tile bɛ se ka nafa min ɲɛ an yɛrɛ ye an ɲinɛnen don ko an t'a dɔn
mais mɔgɔw bɛ diɲɛ kɔnɔ mɔgɔ minnu b'o dɔn n'an sera olu ma u bɛ se k'a ɲɛfɔ an ɲɛna tile bɛ se ka kɛ sababu ye ka kuran di an ma cogo di c'est comme ça o ti yɔrɔ jan yɛrɛ opérateur économique b'an ka jamana in yɛrɛ kɔnɔ yan n'i ye u wele k'u sigi k'a fɔ bɔn tiɲɛ yɛrɛ la an ye ko bɛɛ kɛ an dɛsɛlen don ka kuran di maliyɛnw ma bon aw ye julabaw ye a ye opérateur économique baw ye kunkolo baw kunna seba b'a ye aw ka solution ye jumɛn ye yala a bɛ se ka kuran di malidenw ma wa o mɔgɔ b'an ka jamana in kɔnɔ yan ni jamana y'u bonya k'u wele ka fɛn f'u ye moi je pense que olu bɛ se ka kuran di an ma u bɛ se ka kuran di an ma u bɛ se ka kuran d'an ma o mɔgɔw bɛ yen mais ko b'o cogo la ten an bɛ panpan o bɛɛ de kunna an bɛ panpan o bɛɛ kunna ka taga ko wɛrɛw la vraiment ni dɔ kɛra nin ko in na quoi mais an kɔni bɛ dugawu kɛ a ko ala ka ani sababa bɛn an dalen b'a la zen na u bɛna wuli ka jɔ min kɛ a ko la zen na an bɛ dugawu kɛ ala ka o ka a solution ye quoi n'o tɛ tiɲɛ yɛrɛ la an ma ɲɛba ye ko ninnu na fɔlɔ dɛ mais an bɛ dugawu kɛ u bɛ a ko min da la zen na a ka ca ala fɛ a solution bɛ sɔn ka kɛ nin ye zen na n'ala sɔnna n balimaw n'an bɔra yen an bɛ to kunnafoni kɔnɔ halisa an ka jamana kɔnɔna na yan cakɛda min bɛ yen n'a ka baara ɲɛsinnen don dunkojugu kɛlɛli ma n'an ko a ma ko o tile ale ka rapport bɔra rapport in kɔnɔna na dossier 29 ɲɔgɔnna o de bɛna bila o de bɛ justice la dossier 29 min ni baara kan ka kɛ ni o ye justice mɔgɔw fɛ n balimaw a b'a daminɛ san 2019 na 2019 ka taa se 2023 ma cakɛda min bɛ yen n'an ko a ma ko officine centrale de lutte contre l'enrichissement illicite o tile ale ye o fɛn min filɛ nin ye rapport min filɛ nin ye a y'o di an ka jamana kuntigi ma ni o ye général d'armée Assimi Goïta ye furancɛla fanga ma ɲɛma o hukumu kɔnɔna na jateminɛw y'a jira k'a fɔ ko miliyari 25 nkɔri 5 o de bɛ yen fo ka taa se ani so 136 ani ka taa se terrain ni o ye bâtiment ye o 365 k'olu de ɲɛɲininen don ka ye o tile yɛrɛ fɛ a yelen bɛ mɔgɔ minnu bɛ yen ni u nɔ kan ka minɛ a ko la par exemple an b'a min ɲɛfɔ aw ɲɛna o tile ye cakɛda min ye i b'a dɔn e sara san kɔnɔ e sara ti tɛmɛ non an ka san bila kalo kɔnɔ e sara ti tɛmɛ 30,000 kan 30,000 40,000 kalo kɔnɔ e sara ti tɛmɛ o kan mais sow bɛ bolo o sow 100,000 tɛ se k'olu jɔ étages ni villaw bɛ bolo 100,000 ani kɔ nka e yɛrɛ sara o ti tɛmɛ 30,000 kan donc o ti faamuya quoi donc o tile de bɛ yen o ko ninnu ka se k'olu sɛgɛsɛgɛ o mɔgɔ minnu bɛ yen k'u nɔ minɛ k'a lajɛ a fɛn min b'u bolo n'a y'a sɔrɔ jamana ta sonyɛlen tɛ ka don a da fɛ donc an bɔra k'o min fɔ aw ɲɛna sisan o min filɛ nin ye ko o min yelen don o nafolo hakɛ de bɛ taa se miliyari 25 bɔɲɔgɔnko ma ani so 136 ani terrain 368 o de yelen don mɔgɔ dɔw bɔ normalement min man ka ye u bolo mais komi o tile in tɛ se ka bali ka i yɛrɛ juger ten ni nin fɛn ninnu yeli kɔ a bɛ sɛgɛsɛgɛ de k'a lajɛ i y'a sɔrɔ cogo min na i b'a ɲɛfɔ n'a y'a sɔrɔ jamana ta ma ta ka don a da fɛ o de hukumu kɔnɔna na o rapport in kɔni a dira an ka jamana kuntigi ma wa maa minnu fana identifielen don k'u ɲini k'u ye o mɔgɔw fana bɛɛ lajɛlen dɔnnen don
a maa ninnu enquête dayɛlɛlen bɛ u kama nin waati in na i n'a fɔ n y'a ɲɛfɔ na cogo min na rapport min don k'a daminɛ 2019 la ka na se 2023 ma o de don wa mɔgɔ minnu don a bɛ se maa 5 o bɔɲɔgɔnko ma mɔgɔ 5 a bɛ se o bɔɲɔgɔnko ma o mɔgɔ 5 inspecteur des finances catégorie minnu don olu de filɛ quoi inspecteur des finances o kelen b'a la ka taa se inspecteur des douanes o mɔgɔ 4 ani ka taa se inspecteur du trésor o mɔgɔ 2 b'a la inspecteur des impôts o mɔgɔ 1 b'a la contrôleur des finances o mɔgɔ 1 b'a la ingénieur de l'industrie et des mines o mɔgɔ 1 b'a la cadre d'organisme personnalisé o mɔgɔ 4 b'a la ministre et ancien ministre o mɔgɔ 3 b'a la magistrat et agent de la justice o mɔgɔ 3 fana b'a la membre du corps préfectoral o mɔgɔ 2 b'a la cadre des collectivités territoriales o mɔgɔ 2 b'a la diplomate o mɔgɔ 2 b'a la maire o mɔgɔ 1 b'a la membre du parlement o mɔgɔ 1 b'a la militaire o mɔgɔ 1 b'a la membre des cabinets ministériels o mɔgɔ 1 b'a la ani fo ka taa se chef de poste de péage o mɔgɔ 2 b'a la ani ka taa se inspecteur de sécurité sociale o mɔgɔ 1 b'a la administrateur civil o mɔgɔ 3 b'a la cadre de l'administration générale o fana mɔgɔ 3 o b'a la donc balimaw mɔgɔ minnu fɔlen filɛ nin ye tan ni mɔgɔ ninnu de nɔ bɛna minɛ ka d'a ka fɛn yeliw kɔ min bɛ mɔgɔ dabali ban e sara tɛ tɛmɛ 50 kan $100,000 ni kɔ so b'e bolo o bɛ se ka kɛ cogo di e sara tɛ tɛmɛ 20 kan $70,000 so i b'o kɔnɔ o bɛ se ka kɛ cogo di wa an bɔra ka mɔgɔ minnu tɔgɔw mɛn sisan a mɔgɔ kilancɛ bɛɛ bɛ wari baarakɛyɔrɔ ninnu de la douane ni impôt ni finance ni fɛn ninnu u bɛɛ bɛ yen de wa généralement c'est comme ça o mɔgɔ ninnu de bɛ tulu kan dɛ u bɛ tulu kan e ma ye bɛɛ bɛ giri douaniya n'o fɛn ninnu nɔfɛ a waati sɔrɔ yɛrɛ a sɔrɔ man di i n'a fɔ dɔw b'a fɔ cogo min na k'a sɔrɔli ko réseau don a mana kɛ réseau min ye u yɛrɛ kɔni b'o ko ɲɛdɔn mais en tout cas maa minnu nɔ minɛnen filɛ nin ye ni sɛgɛsɛgɛli bɛna dayɛlɛ u kama a maa tilancɛ bɛɛ ye impôt ni douane ni fɛn baarakɛla ninnu de ye o de la quoi ala bɛ ni ala y'i kɛ fɛn dɔ ye e bɛ tigɛ o la i bɛ jɔ i yɛrɛ la daga ti kungo t'i da la o kungo foyi t'i da la an bɔra ka lisi kalan aw ye sisan a ye école maîtrise tɔgɔ mɛn nin na école maîtrise tɔgɔ t'a la journaliste tɔgɔ t'a la menuisier tɔgɔ t'a la agriculteur tɔgɔ t'a la a bɛɛ ye barababa ninnu yɛrɛ ye donc vraiment an balimaw ko in kɔni bɛ nin cogo in na tan nin rapport dila an ka jamanakuntigi ma a yɛrɛ ye yamaruya di k'a fɔ ko in kana bila ka mɛn bilen sɛgɛsɛgɛli ka dayɛlɛ joona joona maa minnu bɛ yen n'u nɔ de minɛnen bɛ u ni ɲangini min ka kan u ka gosi u kunna joona joona a ko k'a kana bila ka mɛn o tuma o ye laɲini ye min kɛra an ka jamanakuntigi yɛrɛ fɛ n balimaw n'an bɔra Euclid kɔnɔ halisa an bɛ to yuruguyurugu ni dunko juguya kɛlɛli hukumu kɔnɔna na o de la vérificateur général ale kɛlen kɔfɛ k'a ka rapport fana ta k'a di jamanakuntigi ma ni o ye san 2023 ta ye vérificateur général ka yɔrɔ k'a da bɛɛ lajɛlen tulo kan o fana ye cakɛda min n'a ka baara ɲɛsinnen tɛ fosi ma yuruguyurugu ani dunko jugu o kɛlɛli kɔ lutte contre la corruption o y'a ka baara ye a ye rapport kɛ k'a di jamanakuntigi ma o kɔ a sera an ka ayiwa société civile o président fɛnɛ ma ka rapport di o ma ka bonya d'a kan fɛn in dilen kɔfɛ an ma société civile président
a yɛrɛ ye dakuɲɛ damadɔ fɔ an ye ka d'a kan a nisɔndiyara a bɛnna ma a sewara a ye min fɔ an ɲɛna an ka jɛ an k'o lamɛn. Wadaina verificateur nana kana rapport di amma da ake ciki dole ke ni bibi na verificateur général ba ka verificateur ko to ke kun an fiye kala ke pour que au bureau in kasi senga an se wala parce que pour on yera yurku la sawo sa abira chiedo hali sa même no fa abo so be ambassadeur ni mandeka parce que tuba o jonjo soro fanga jonjo soro imba amanto anga barat rapport indira amma kumina aka amunu ye société civile anga sega se dububer yoro ka rapport ni ayimi mo una forina kabo la dariya mais a kɛcogo de b'a la parce que anw fana an ka tɔn o bɛ fan bɛɛ mali fan tan ni naani bɛɛ tɔnw dɔrɔn tɛ a ye comité de veille minnu bɛ kɔlɔsili kɛ ka kɛ sentinelle ye an y'o fana bɛɛ sigi sen kan an n'olu an bɛna an sigi ka rapport lajɛ ka sɔrɔ ka a yɛlɛma faamuya ɲuman na teliya la min tɛ tubabu sɛbɛnni geleban ko ka don nin de kera nin de yera a bara kera chuga mina donc we anda parai parce que vérificateur ya ka bara nan fana ya mo la do ya te da ale ka rapport droma la do na fana be imba to juge ya laje aya donc mo che jonjona chani kera we jugement que we mimne ango nanyo to boy avec dake mi amo fo boy parce que an sega tiliani justice tant que nous matcha ko barala an sega ko na foli mais an kango fo na donc bib so wadana nan anya anga to beweli pour que ko lado dia ka fo rapport de flani bara de dabora sa ala sona Belisi a fɔ cogoya min na a ka kan maliyɛnw bɛɛ i bɛ yɔrɔ o yɔrɔ i k'a dɔn k'a fɔ k'i ka nafolo de burujara ko ye i ka nafolo yɛrɛ de burujara mɛ a ka kan i ka kɛlɛ k'i ka nafolo i ka se k'a sɔrɔ o sɔrɔli ye mun ye o ye k'i yɛrɛ don dénonciation na i yɛrɛ ka don a fɛn sɔrɔli na k'i hakili jagabɔ k'a fɔ nin de kan ka kɛ ne ye weleli kɛ musow ye mun na parce que musow de bɛ bɔ a la denw bɛ musow bolo cɛ bɛ musow bolo n'a fɔra ko olu bɛ o yurugu kɛlɛ da n'o kɔlɔsi b'a la a ka kan olu de bɛ se ka fɔ wari in taara yɔrɔ min a bɛ cogo min na a y'a ladon a y'a nana n'a ye o bɛ an dɛmɛ kosɛbɛ an ye comité de gestion minnu sigi musow b'a la fo 55% à 60% a bɛɛ ye muso ye parce que olu de mago bɛ wari la olu denw man kɛnɛ olu de bɛ taa dɔgɔtɔrɔso la olu cɛw man kɛnɛ olu b'an to ka taa dɔgɔtɔrɔso la ni u bɛ kalan kɛ kilasi n'a ma jɔ a bɛ kɛ cogo di ni mɛtiri ma ta a bɛ kɛ cogo di donc an ye weleli bila musow ma k'a fɔ k'u k'u jija k'u yɛrɛ don kɛlɛ in na kosɛbɛ u k'a kɛ u ka kɛlɛ sɛbɛn yɛrɛ donc o weleli kan ne tɛ n da dɔw la denmisɛnninw fara jeune ninnu u ma taa yɔrɔ la fɔlɔ u bɛ baara ɲini n'a fɔra baara minnu kan ka di olu ma dɔw de b'a kɛ u ka jifa kɔnɔ ka boli n'a ye n'u m'u jija o la fɛn de bɛ jija u nɔ la a ka kan donc an bolo i bɛ yɔrɔ o yɔrɔ i bɛ cogoya mun bɛɛ kan ka fɛn dɔ nin kɛlɛ kosɛbɛ o de ye sɔgɔmada in na lancement min banna. D'accord. Merci bien. Ayiwa ni tun ye société civile ale président mankan ye a bɔra ka min fɔ sisan je pense que bɛɛ lajɛlen ye faamuyali sɔrɔ o la n balimaw n'an bɔra yen halisa an bɛ to kunnafoni kɔnɔna na ayiwa premier ministre ni o ye général de division Abdoulaye Mayiga ye ale tun ye lajɛ min kɛ ni an ka politique mɔgɔw ye
lajɛ in kɔfɛ an ka politiki mɔgɔ dɔw fana kumana minnu n'u lakodɔnnen don. O dɔ bɛ tali kɛ jɔn na, o ye Musa Timbine ni ale ye parti la convergence o ma ɲɛmaa ye. A kɛlen ka kuma ta u ka lajɛ in kɔfɛ, a yɛrɛ hakilila kɛra min ye Abdulaye ka nin hakilila in kan, o de ye a y'a yira k'a fɔ ko Abdulaye Mayiga a ye nin hakilila min ta ka nin kɛ ko hakilila ɲuman don kosɛbɛ ani foli ka kan. Ko ka d'a kan kabi waati min na minisiri kun don min ka baara ɲɛsinen bɛ mara ni marabolo cɛbɔli koɲɔgɔn ma, ka b'o waati ka hakilila kun b'a la, kun ka d'a ye ka se ka kilasi politikiw ka se ka lajɛ kɛ ni olu ye cogo min na jamana yɛrɛ bɛ ka taa niveau min na ka se k'o dɔn. Ani ka taa se liste électorale révision k'o lajɛ kokura, o koɲɛw k'olu bɛɛ lajɛlen fɔ mɔgɔw ɲɛna. Ko k'a sabu kɛ jumɛn ye? Ko u kan ka fɛn bɛɛ lajɛlen fara ɲɔgɔn kan cogo min na kalafili nata o bɛ se ka kɛ. Ko n'o dun bɛ kɛ dun ni a ye lajɛ min kɛ k'o kɛlen bɛ k'a ma jakosa de. Ko nka nin waati in na ale bɛ se ka min fɔ, o de ye min jɛlen don kosɛbɛ, o de ye k'a fɔ jateminɛ bɛɛ lajɛlen b'a jira k'a fɔ ko hakilila ɲuman bɛ ni maa ninnu na cogo min na ka se ka dan sigi politiko gɛlɛya min filɛ nin ye olu yɛrɛ ni politiki mɔgɔw ni ɲɔgɔn cɛ, ka se ka dan sigi o la, o hakilila b'u la. O hukumu kelen kɔnɔna na a tilala k'a jira k'a fɔ o wale dun o ye fɛn min ni o kan ka fo kosɛbɛ. Ko n'i ye jate minɛ ko fɔlɔ la, ko kabini waati min na premier ministre Abdulaye Mayiga ko ministre de l'administration territoriale kun don, a kun ka d'an ye kosɛbɛ sigika fɔ o de ka kɛ u yɛrɛ dama ni ɲɔgɔn cɛ. N'o ma se ka kɛ, k'o la a bɔra ka nin min kɛ tan, olu kɔni bɛ se ka foli de kɛ a la ani ka a yira a la fana olu kɔni bɛ waati bɛɛ lajɛlen a kama. N'a mago jɔra olu la, olu labɛnnen don ka taa lamɛn k'a dɛmɛ a ka baaraw bɛɛ lajɛlen la cogo min na ko minnu daminɛna olu bɛ se ka laban a ka baara bɛɛ lajɛlen. K'u labɛnnen bɛ o fana kama, wa k'u bɛna ko bɛɛ kɛ cogo min na jamanakuntigi kalafili min natɔ filɛ a bɛ se ka kɛ jɛlenya ani kalafili basigilen n'an ko a ma ko élection libre et transparente. N badenw, ni de kɛra Musa Timbine ale ka kuma fɔta ye lajɛ kɔ min n'o kɛra ayiwa an ka premier ministre fɛ ni o ye général de division Abdulaye Mayiga ye. Nka badenw, n'i y'a ta k'a lajɛ parti yɛlɛma olu hakilila n'u hakilila tɛ kelen ye kosɛbɛ. Olu hakilila ni Musa Timbine hakilila ma kɛ kelen ye. Ka d'a kan Amidu Dunbuya ni ale ye secrétaire politique ye parti yɛlɛma kɔnɔna na, olu ka kumakan na u bɛ k'a jira k'a fɔ ko liste électorale olu révision ko o kɔni ye fɛn min n'o kan ka kɛ, nka k'o t'a jira fiyewu ko hakilila bɛ ninnu na ka taa kalafili la. O kɛra ale ka kuma fɔta ye. O de hukumu kɔnɔna na n'i y'ale ka kumakanw ta k'a lajɛ, i b'a ye k'a fɔ waati laban in na parti politiki ninnu, classe politiki, u caman kɔni tun bɛ yen minnu y'u sen don ayiwa Abdulaye Mayiga ni o ye premier ministre ye, a tun ye wele min bila politiki mɔgɔw ma k'a fɔ u kana lajɛla, caman bɛ yen olu y'u sen don o la, o kɛra ka kumakan ye. Ko nka olu yɛrɛ fɛ ni o ye parti yɛlɛma ye, ko olu ta kɔni o bɛ se ka kɛ min ye, o de ye olu ka laɲini dɔ tun ye min ye, o tun ye politiki mɔgɔ ma 11 min n'olu kun minɛnen bɛ ka bila bɛrɛ la, ka minɛ ka bila kaso la, olu ka se ka bila. Ko fo ka taa se nin yɔrɔ in ma, o kɔni o baara k'o kɛra. Ko ni maa ninnu filɛ nin ye k'u tun bɛ kaso la k'a sabu kɛ k'u ye lajɛ dɔ kɛ, k'o lajɛ kɛnɛ kan de, o kɔ u ye sɛgɛsɛgɛli boli kan ka sɔrɔ k'u minɛ k'u don kaso la. Ka kɛ ni Dunbuya ka kuma ye, a tilala ka jira k'a fɔ kokura ko liste électorale ninnu olu révision ko o kɛta ka dɔgɔ kosɛbɛ. N'i ye jateminɛ kɛ k'i b'a ye k'a fɔ o to ka dɔgɔ kojugu, a jama hakɛ ka dɔgɔ, maa minnu bɛ k'a kɛ k'a ka dɔgɔ kojugu fo kana se bi ma. Ko bi dun m'u bila weleda la ka ɲɛsin mɔgɔw ma cogo min na olu bɛ se k'a kɛ. Ko olu yɛrɛ ye min jateminɛ nin bɛɛ kɔ, o de ye ayiwa sigikafɔba u ka se ka ta tuguni u ni ɲɔgɔn cɛ,
k'o de kɛ base yɛrɛ ye u ka to k'o kɛ kuma bɛɛ k'u dalen b'a la ko sen in na ko a tɛna jɔ bilen ni min sigikafɔ min tɛmɛnen filɛ u ni ɲɔgɔn cɛ u na to sen na fan bɛɛ lajɛlen fɛ ko min ma diya u ye fana ko o de ye loi électorale min ni o taara CNT la k'a sɔrɔ u ma kuma falen kɛ a koɲɛw kan ko u ma bɛn u ma diya u ye u tun kan ka jateminɛw kɛ ka bɛɛ lajɛlen ɲininka i hakililata la o koɲɛ na k'u ma bɛn olu ma ko bi n'i y'a ta k'a lajɛ bi donni ko maa si tɛ yen min b'a dɔn loi électorale kɔnɔta ye min ye ko maa si tɛ yen min b'o dɔn tigitigi cɔ ka daminɛ loi relative la ka taa fɛn caman wɛrɛ la ka taa se députéw ka koɲɛ la ani sénateurs ani fɛn caman wɛrɛ ko mɔgɔ t'o o koɲɛw dɔn u bɛna tɛmɛ sira min kan a bɛ kɛ cogo min na ko o kɔfɛ ko u ma se ka chronogramme ni o ye kalafiliw bɛna kɛ waati minnu kɔnɔna na o koɲɛ fana u ma se ka cogoya jɔnjɔn dɔn o fana na ko nka k'u dalen b'a la k'a fɔ a tɛna mɛn ayiwa gouvernement u bɛna o sigi sen kan ka se ka o dɔw waleya chronogramme ni fɛn ninnu k'o kɛ rapport ye k'o bɛɛ lajɛlen sigi sen kan k'o di bɛɛ ma nin de kɛra olu ka kuma fɔtaw ye kuma kelen in kɔnɔna na a tilala k'a jira kokura ko ni dun ye fɛn in fana ta k'a lajɛ k'a fɔ k'u bɛ ka liste électorale olu révision kɛ k'o tɛ se ka danganiyaw jira fiyewu k'a fɔ ko kalafili bɛna kɛ o tɛ ko jɛlen ko nka n'i ye jateminɛ fana kɛ u bɛ se k'a fɔ fana an bɛ ka taa sira fana ka sira min n'o ka ɲi dɔɔni ka d'a kan nin minɛ ka bila i da o fana ka fisa ka tɛmɛ dalangolo kan nin de kɛra Dunbiya ale ka kuma fɔta ye o tuma an bɛ dugawu kɛ ala ka koɲɛ ni sababa bɛn sigikafɔ ye damu ye parti politigiw u ni maa ninnu ni ɲɔgɔn cɛ u ka ɲɔgɔn faamuya dɔrɔn n'u ye ɲɔgɔn faamuya a ka ca ala fɛ jamana ka ɲɛta a bɛ kɛ ko sabatilen ye n balimaw n'an bɔra yen halisa an bɛ to kunnafoni kɔnɔna na dɔgɔkun kɛrɛnkɛrɛnnen min bɛ sigi cogo min na yuruguyurugu bɛ se ka kɛlɛ o kɛra an ka jamana kɔnɔ kunun a sigi kɛra ka nun doli baaraw k'olu kɛ an ka jamana kɔnɔna na balimaw o de hukumu kɔnɔna na kuma caman bɛ yen olu fɔra fɛɛrɛ caman bɛ yen minnu sigilen don sen kan n'o bɛna kɛ sababu ye yuruguyurugu ka se ka o yɛrɛ kɛlɛ ka bɔ an ka jamana kɔnɔ kɛnɛ in kɔni nun doli baaraw a ɲɛmaaya tun bɛ an ka minisiri yɛrɛ bolo min ka baara ɲɛsinnen bɛ kiiri ko ma ni o ye ministre de la justice ye ni o ye Mamudu Kasoge ye kɛnɛ in kan ministère in yɛrɛ secrétaire général ale ye i da don ko in na ka walawala dɔɔni a ye min fɔ an ka jɛ an k'o lamɛn. Monsieur le Président de la section des comptes de la Cour suprême du Mali, Mesdames et Messieurs les représentants des institutions de la République, Mesdames et Messieurs les chefs des missions diplomatiques et consulaires et des organisations internationales accréditées au Mali, notamment l'USEC, PNUD, USAID, Saria Bateau et Cap Sahel, Monsieur le procureur de la République de lutte contre la cybercriminalité, Mesdames et Messieurs les représentants des ordres professionnels, notamment Monsieur le Président de l'Ordre des huissiers du Mali, Monsieur le Président de l'Ordre des experts judiciaires, Mesdames et Messieurs, Monsieur le Président, permettez-moi au préalable de rappeler la genèse de la semaine de la lutte contre la corruption, de mettre en exergue les objectifs assignés, de circonscrire le fléau et donner un aperçu liminaire sur le rôle de la jeunesse dans la lutte contre ce phénomène qui touche tous les pays du monde sans exclusif, tous les secteurs de la vie et toutes les couches sociales. Il importe de rappeler que la semaine de la corruption a été instituée suivant décret numéro 10-624 PRM du 26 novembre 2010 et qu'elle est destinée au terme de ce décret à informer l'opinion publique
sur les actions entreprises dans le cadre de la lutte contre la corruption et la délinquance économique et financière en République du Mali, et de contribuer par la sensibilisation sur les phénomènes en vue de restaurer un climat de confiance entre les pouvoirs publics et les citoyens. Monsieur le ministre, je voudrais, au nom de la commission d'organisation, vous remercier et saluer votre leadership remarquable qui nous a permis d'agréger cette année l'ensemble des activités de cette semaine. Il convient de signaler que les activités de la semaine de lutte contre la corruption antérieurement se présentaient, pour emprunter l'expression d'un sage africain Kebabaye, sous forme d'habits d'arlequin, faits de pièces et de morceaux. Entre cette diversité d'activités et d'intervenants, aucune visibilité n'était perceptible. Votre loi initiative a permis de mettre fin à ces actions singletons pour disposer cette année d'un agenda national où l'activité de chaque structure a été judicieusement répertoriée. C'est ainsi que le 13 novembre 2024, sur vos instructions, une réunion d'information et de cadrage s'est tenue au département de la justice. Cette rencontre a enregistré la participation des départements ministériels, des institutions, des autorités administratives indépendantes, des chefs de services centraux, du patronat, des fêtières, des organisations de la société civile, des partenaires techniques et financiers. D'accord. Mbalmao ni tu es ministre de la justice, ministère de la justice, garde des sceaux, au secrétaire général ni tu ale ka daniel kamu kenen ka ame min fo aw ye dogo kun sigilen tɛ foyi kama yurugu bɛ se ka kɛlɛ ka bɔ an ka jamana kɔnɔ cogo min na ani sɔrɔ burujali o fana kɛlɛli a dɔgɔkun dabɔra o dɔrɔn de kama donc a dɔgɔkun kelen a bɛna kɛ sababu ye ka mɔgɔw yɛrɛ hakili la kunu yurugu kɔlɔlɔ ye jumɛn ye a bɛ se ka cɛnni jumɛn de don jamana kunna k'o ɲɛfɔ e min y'a kɛbaga ye a bɛ se ka cɛnni jumɛn de don e yɛrɛ kunna jamanadenw yɛrɛ bɛ se ka tɔɔrɔ jumɛn de sɔrɔ k'a sababu kɛ yurugu ye dɔgɔkun in bɛ dabɔ o n'a ɲɔgɔnna ninnu de kama donc vraiment an bɛ an ka minisiriso fo yan Mamudu Kasoge a n'a ka mɔgɔw an b'u bɛɛ lajɛlen fo n balimaw an bɛ kunnafoni datugu ni min ye bi o bɛ tali kɛ min na o ye fɛn min ye pays Dogon an bɛ don min na ko bi a bɛ gɛlɛyaw kɔnɔ an bɛ wele bila an ka jamana ɲɛmɔgɔw ma halisa u ka cɛsiri ni wulikajɔw sabati ka ɲɛsin pays Dogon ma ka sabu kɛ Bayangara fanfɛla caman bɛ yen an ye kunnafoniyaw sɔrɔ bi k'a fɔ maajuguw u bɛ k'u nisiri k'a da u kunna nka n'Ala sɔnna an ka sini don kibaru an bɛna don a détail la ka témoignage dɔw latɛmɛ aw ye ni Ala ka diɲɛ ye nin de kun ye an sigikun ye bi ka kɛɲɛ ni bi tarata ye min bɛnna décembre kalo tile 10 ma san 2024 a lasera aw ma Seku Tarawele fɛ aw ni ce aw ka kulomajɔ la